Kenya tani wolonwula o be mondoli bombo sigida la ani tani sababe ano Washington DC America faba kono anga fuli be awe ayo bismillah mali kura kuna funi keneka anga bi kuna funi kuma ba una talike ninga mali jamana chama cha fana wakti marala kerenkerena bankas jo ku lika jo kofe ga nyesi ma wuli kulema alahala be chogojume CNT no ye Mali frontière fan ka sariyatigɛlaw ka kulu ye olu ka laɲini ka ɲɛsi u ka sɔrɔko ma jamanadenw fana y'u hakilina di a ko kan fanga sinamatɔn olu hakilina ye jumɛn sariya sun kiritigɛsoba ka jaabiw kan ka ɲɛsi CNT laɲiniw ma ani fana fɛrɛtɔn minnu b'a ɲini frontière fan ka sariya k'u ka baaraw jɔ o ka wuli kiritigɛso fɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana fanga ka jaabiw ka ɲɛsi baɲumankɛtɔn Human Rights Watch n'o ye HRW ye u ka jalaki fagaliw kan février kalo la sɔrɔdasiw bolo ninnu de bɛna kɛ an ka bi jɛmukan kunnafonibaw ye ka lasama ani kunnafoni wɛrɛw ka bɔ duniya fan wɛrɛw la. Angleterre ni Amérique jamanaw laselila olu ka fanga jɔrɔlen don kosɛbɛ Burkina Faso ka sɔrɔdasiw ka duguden fagaliko la février kalo laban na fɛrɛ kuntalajan kelen bɛ se ka kɛ jatigɛ wale bɔnɛ la o ye mara ɲuman bonya ani sigida mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnya sabatili an bɛ kunnafonidilaw ka baara jɔli kɛlɛ kosɛbɛ i n'a fɔ VOA o ni BBC baɲumankɛtɔ Human Rights olu ka kunnafonidi sira bɔlɔlɔ sira datuguli fɛ ani ka dankarili kɛ kunnafonidilaw bɛɛ la k'u ka manaw fɔ o wale nin bɛ diɲɛ kunnafonidilaw ka hɔrɔnya don n'o ye mɛ kalo o tile sabanan ye n'o bɛ hakili jiginna ko jamanaw bɛ barika sɔrɔ u tɛ bagabaga foroba tiɲɛ dɔnbagaw fɛ ani hakilidaw jirali fɛ kunnafonidila hɔrɔn ni yɛrɛma hɔrɔnya ka kan ka sɔn sɛgɛsɛgɛliw kɛ ani ka kunnafoni di ni kɔnɔnajɛya ye ka sɔrɔ u ma siran u ka kɔnɔnasigi ɲɛ an b'a ɲini Burkina Faso ka kunnafonidi tɔnba n'o ye CSC fɛ u ka ni kunnafonidilaw ɲɔngirili jateminɛ ko kura halisa Mali sariya sunba kiritigɛso y'a jira ko a tɛ se ka ɲiningali dɔw sɛgɛsɛgɛ min b'a ɲini ka Mali faamaw ka latigɛ min taara ka politikitɔnw ka baara jɔ o ka wuli kiritigɛso nin y'a jira ko ni ɲininiw kɛra min kɛra ka bɔ sariyatigɛlaw ka laɲini ni bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka sɔrɔko kan minnu ka jaabiw la a tɛ yamaruya jamana sariya sunba fɛ majɛw dɔw fana yera ka laɲini kɔnɔ Abubakar Sidiki Fɔnba n'ale CNT n'o ye sariyatigɛlaw jɛkulu o mɔgɔ dɔ ye ale b'a hakilinaw di VOA Banbara ka kumakan an ka lamɛn. N'an bɔra yen an bɛ se kiritigɛ bulonba a kumana minnu kun ye wulikajɔ kɛ ka jamana bɛɛ k'u sen nɔ ye ko président ka fanga banna ko an bɛ wagati min kɔnɔ ko fo jɛkulu kura ka na ka fɛn kura sigi transition kɔnɔ a kɛra maloya ye a kɛra lebu ye sabula an ka kiritigɛsoba a y'a yira k'a fɔ minnu yɛrɛ ye nin kuma in yɛrɛ fɔ olu yɛrɛ t'a fɔbaga ye wa u y'u titiri dɔ da u yɛrɛ kan ka fɛn dɔ f'u yɛrɛ la min tɛ u ye an ka kiritigɛ bolonba a ye nin ko in ta k'a bila kɛrɛfɛ mais a kɛra ka kangarini dɔ a kɛra ka ɲɛfɔli fitinin k'u ye mun kalan bɛ kɛ hali an ka ekɔlidenw kun ko n'a y'a sɔrɔ jamana ka fanga ni a lankolonyala n'a fɔ ma ko vacance de pouvoir ou bien vide institutionnelle ko n'o bɛ yen wasabulon ɲɛma ani ministre ka ɲɛmaaba olu de bɛ jɛ ka kiritigɛ bolonba a ɲɛfɔ ɲɛna ko fanga tɛ yen o la n'o kɛra dɔrɔn wasabulon ɲɛma o bɛ sɔrɔ ka kɛ jamana kuntigi ye donc o b'a yira k'a fɔ an ka parti ye wulikajɔ minnu kɛ ani minnu ye wulikajɔ o bɛ filiba de la fili min n'an kun y'o fɔ kɔrɔlen an y'a fɔ n ko nin kuma ninnu ye kuma ɲagataw de don nafa t'a la a tɛ sariya foyi kɔnɔ. Ayiwa ka da Fɔnba ka fɔli kɔfɛ an ye Bubu Kabe n'ale ye Buguni mara o duguden tɔw ɲɛmɔgɔ don ale fana ɲininka o hakilina kelen na an k'a lamɛn. Ala barika la tiɲɛ don an yɛrɛ y'a mɛn avril kalo in kɔnɔna na k'a fɔ ko minnu bɛ wasadenw nɔ la n'an ko ma députéw n'o ye CNT mɔgɔw ye k'u ye laɲini kɛ ka ɲɛsin ayiwa cour constitutionnelle ma ko o ka ayiwa sɔrɔ dɔw labilaw ye ka sɔrɔ dɔw hakɛ dɔw bɛ yen sɔrɔw ni saraw ni ayiwa sɔrɔ wɛrɛw
a ka ca u y'a fɔ a ka ca wa dɔw ko k'a fɔra ko u b'a sɔrɔ ko a kan ka don sariya de kɔnɔ dɔw k'a ma ko u ye laɲiniw de kɛ k'a fɔ k'u yɛrɛw n'a ka kan i n'a fɔ a bɛ di wasadenw ma cogoya min na sariya sun b'a fɔ cogoya min na k'u ni hakɛ dɔw bɛ yen k'olu ka kan k'o kan ka d'u ma a ma ban tiɲɛ don bɛɛ ye faso in den ye n'i bɛ baara min kɛ i ni min ka kan o ka d'i ma mɛ an bɛ don min na i ko bi an yɛrɛ kɔni y'a ye nin to o fɛn kɔni ɲini waati ye ka d'a kan a sanga dɔ kɛra fasoba mali marabaaw ani ayiwa baarakɛlaw ka lafasajɛkulu tɔnkulubaw ɲɛmaw u sigira ka kuma ka d'a kan olu ka laɲiniw barika ka bon u ka hakɛw barika ka bon k'u ka bon kɔ ka da jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kan sisan jamana ka o lahalaya a yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ayiwa lakana sen b'a la hali n'a sɔrɔla caman kɛra a tɔba bɛ yen o fɛn min yuruguyurugu kɛlɛ o bɛ yen jamana bilala minɛn dɔ kɔnɔ politigimɔgɔw fɛ san 30 kɔnɔna na min tɛ ɲuman ye ko ka jamana taga b'o minɛn kɔnɔ k'a bila sira kan sira min ni jamanaden kelen kelen bɛ wasa sɔrɔ o la. Mali sariya sunba o kiiritigɛso n'o ye cour constitutionnelle o ka kiiri lajɔ kɔfɛ min bɛ a jira ko a tɛ se ka ɲininkali sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga ka latigɛ kan min kɛ fɛɛrɛtɔn n'o ye politiki tɔnw ye olu ye laɲini min bila a ma k'olu tɛna se ka o sɔn sɔrɔ o tɛ se ka bɔ a ma o ma sɔn kiiritigɛlaw ni sariyatigɛlaw ka jɛkuluw ka ɲininkali kan kɔlɔsi kɛ fanga sigi bolo o lankolonyali kan n'o ye nanzarakan na ko vide juridique ani furancɛ fanga kura sigili kan k'o tugu kalataw kɔ VOA Banbara farala an balimakɛ Amidu Dunbiya ale ye yɛlɛma politikitɔn den ye min bɛ taamala Amérique jamana na nin waati kɛrɛnkɛrɛn na balimakɛ i ni wula n ka foli b'i ye balimakɛ i ni wula n b'a ni wula ayiwa e ka jaabi ye jumɛn de ye Mali sariya sunba o ka kiiritigɛso ka nin latigɛ kan nin kan ka ɲɛsin politique tɔnw ka baara sɔnsɔrɔni ma. Bon, min kan ka fɔ fɔlɔ ka tilen c'est que tɔn minnu ye fɛn déposé o ye d'abord minnu ye plainte déposé o ye Dramane ani les deux magistrats dont deux ex-magistrats minnu ye plainte déposé au niveau de la Cour constitutionnelle. Yɛrɛ analyse min k'a la o b'a jira pédagogie de don. Constitutionnel bɔra ka kuma min fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se k'ale saisir vacances de pouvoir la ni président ni premier ministre tɛ bon o b'a jira k'a fɔ ale ye ko kɔrɔ dɔw kɛ mun tɛmɛna o sira ye n'i ye hakililajigin kɛ k'a fɔ président Ibrahim Boubacar Keïta ye démission présenté wagati min na vacances de pouvoir c'est pas lui qui a présenté, qui a demandé les vacances de pouvoir. Le président Kunte, premier ministre Kunte, oui, clé. Bandao Bolé, le président Bandao, allait là où il est, pour que le premier vice-président qui a vacances de pouvoir qu'a constaté, que le premier vice-président qui est présent, nous est actuellement président Assimi Goïta. Bagati a soro, chef de cabinet de la présidence, ou des cours constitutionnels saisis, président saisi. Premier ministre m'a saisi. Donc, pour constitutionnel ka bi arène o b'a jira k'a fɔ kuma kɔrɔlen n'u basé mun kan. Donc, ninnu ka demande bila pédagogie minɛn kɔnɔ parce que nin b'a jira k'a fɔ kɔrɔlen pour constitutionnel ye min kɛ soit a bɛ ka min fɔ bi o cogoya o sigilen tɛ saba kan ou bien a ye min fɔ k'a ye mun kɛ kɔrɔlen o kun sigilen tɛ saba kan. Donc, je pense que plainte in y'a permettre k'a dɔn k'a lajɛ k'a fɔ olu ko o yɔrɔ ninnu o ye contradictoire fo n'u bɔra ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna. E yɛrɛ fɛ mun bɛ kɛ sisan? Bon ni sira ninnu kan o ɲɛmaaw de bɛ an ye ne y'o fɔ a mɛnna o ɲɛmaaw de bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ ni e y'a fɔ k'i bɛ transition kɛ san 2 kɔnɔ i ye décret ta décret banna. Yani décret ka ban i ma mɔgɔw wele k'u lasigi nin kɛra an bɛna taa nin sira de fɛ taa sira maa si t'a dɔn bi donc o baara ɲɛmaaw de bɛ se ka taa sira yira maaw la k'a fɔ maaw ɲɛna nin kɛra an bɛ taa nin sira fɛ mais ni a y'aw datugu ni a y'a yira maaw la k'a fɔ anw kɔni se b'an ye an b'a kɛ an sago la donc les gens vont continuer à porter plainte et à va permettre ka position tɔ du donc
bi ka kuma dayɛlɛ maaw ka kuma ni ɲɔgɔn fɛ an k'a lajɛ an bɛ se ka nin ko in kun cɛ ɲuman na ani hɛrɛ la cogo min na je pense que o de bɛ se ka kɛ sababa ye. Nka e yɛrɛ fɛ ni latigɛ min bɛ se ka nɔ jumɛn bila Mali jamanadenw ka kuma ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ hali ni e yɛrɛ sen ma don o ɲɔgɔnyew la. Ne bɛ ka min fɔ ni ko caman kɛra transition in kɔnɔ min ye maaw mabɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ hali k'a lajɛ laban in na ka politique ka activité suspend ni ye a ta k'a lajɛ ni conseiller ɲɛnamaw bɛ président bolo san kan ka dɔn k'u ye mesure min ta c'est une mesure inappropriée parce que aujourd'hui mɔgɔw ka activité suspendue ni bi cɛ je pense que kuma tɔ cayara scandale wɛrɛw wulila CNT mɔgɔw yɛrɛ ka nin ko in politique mɔgɔw de bɔra n'a ye a kuma ni fɛnw bɔra donc aujourd'hui k'a fɔ de k'i ye activité dɔ suspend i bɛ maaw i bɛ jamana mɔgɔw bila k'u opposer ka sɔrɔ i t'a sɔrɔ hali opposition man di dɔw ye donc bi in na an bɛ wagati min na jamana bɛ gɛlɛya caman de kɔnɔ u kan k'o faamu n'o y'o faamu olu kan k'u dayɛlɛ maaw ye ni maaw ka kuma n b'a fɔ dayɛlɛli tɛ k'a fɔ ko ka jɔyɔrɔ ta k'a di maa ma ou bien k'a fɔ ko ka nin poste ta k'a di maaw ma mais an ni mɔgɔw ka kuma an ni mɔgɔw ka échanger jamana tɛ se ka mara k'a fɔ ko acteur majeur minnu bɛ k'i b'olu sen bɔ a la i tɛ kuma ɲɛf'u ɲɛna i tɛ contacter mɔgɔ ye et pouvoir yɛrɛ d'abord c'est la redevabilité ni redevabilité tɛ pouvoir o pouvoir la o pouvoir bɛ fili et maaw de i obligé don ka compte rendu k'u ye ka ɲɛfɔli k'u ye donc parti politique b'o la nous avons droit à des explications a kan ka fɔ an ɲɛna jamana bɛ ka taa sira min kan mara bɛ ka taa sira min kan pour que faamuyali ka sɔrɔ a la an ka se ka ɲɔgɔn faamu. Waati min na malidenw dɔw bɛ k'a fɔ kalo 6 fo ka taa san 5 labɛn furacɛn faga sarati kan e bɛ mun fɔ o laɲini ninnu kan? O tɛ o ye maliden dɔw ye o mais maliden caman de bɛ minnu b'u ka soju la u tɛ se ka kuma o maa minnu bɛ yen n'u ka baaraw tiɲɛnen don bi n'u tɛ ka paseli kɛ kuranko la maa minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ se ka soudeli kɛ kuranko la maa minnu bɛ yen n'u ka entreprise bɛ ka datugu olu sirannen de bɛ so kɔnɔ n'olu bɔra ka kuma u bɛ ka siran a ko de ɲɛ o n'o tɛ bi a fɔ ko jama bɛɛ de bɛ k'a fɔ ko ka dɔ fara kan ma taa n'o ye jama fɛla ko ye mais maa minnu bɛ k'a fɔ olu caman bɛ yen u b'a dɔn n'u y'o kuma fɔ foyi t'u sɔrɔ donc caman fana bɛ siran u ka kuma fɔ sinon n'i y'a ta k'a lajɛ ko mɔgɔw ka assurance ka di mɔgɔw ma k'a fɔ ko n'u kumana ko foyi tɛ bɔ a la k'u ka tɔɔrɔ fɔ u tɛ nɛni u tɛ foyi i b'a ye k'a fɔ majorité ayiwa n balimakɛ i ni cɛw la nin tun ye Amidu Danbele ale ka hakilina ye Mali kulu ka laɲiniw ani sariya sunba kiiritigɛsow ka jaabiw kan an ka foli b'i ye. Merci. Mali sariya sunba o ka kiiritigɛsow ye kiiritigɛ min kɛ alamisadon tɛmɛnen na o y'a jira k'a tɛ se ka ɲininkali dɔ sɛgɛsɛgɛ min tun b'a ɲini ka latigɛ min taara furancɛ fanga fɛ walasa ka fɛɛrɛ tɔn n'o ye politique tɔn olu ka baara jɔ o ka bɔ a ma wa a y'a jira ko ale tɛ sɔn ɲinini danfaralen dɔw ka bɔ jɛkulu fɛ ka kiiritigɛlaw o ni jalatigɛlaw ka sigi bolo lankolonni n'o ye Jude Véridique o kɔlɔsi Mali kɔnɔna na furancɛ fanga kura sigi o sen kan ka tugu kalataw kɔ VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele farala an balimakɛ Isa Jawara kan n'o ye fɛɛrɛ bɔ o ni dugukolo kɔɲɔw dɔnbagaw ye ka bɔ Mali la walasa ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ nin kan an k'u lamɛn. olu min sigilen don constitution la kɔlɔsili la ko sekɛrɛ ma ko fila de la ko parti politique ka baara ka ɲɔngiri ko o tɛ bɛn sariya la o jaabi la o y'a jira k'a fɔ ko cour suprême ne bɛ se k'o n'a ɲɔgɔnna décision ta k'o t'olu ka baara ye c'est-à-dire ko o tɛ olu ka o ka bon olu ka fanga ma o baara bilalen don cour suprême ɲɛ min ye kun filanan ye n'o welela min na n'o ye k'a fɔ ko furancɛ fanga in ko a fanga bannen don o fana na u ye jaabi di sabula o y'a jira k'a fɔ ko minnu y'olu wele ni kuma yɛrɛ la o tɛ olu ka kuma fɔtaw ye a b'a jira k'a fɔ ko présidence tun bɛ se k'olu wele walima CNT walima primature mais an ka fɔmali bɛ se k'a ye min na nin ye an bolo cour constitutionnelle a ye kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la pewu maintenant ko b'ale se ka wele min na lala ni minnu ye a saisi olu ka jaabi de bɛ se ka na sisan ou bien olu ka argument ou bien olu ka analyse nka Mali sigi kan na fɛn o fɛn ye sariya taabolo ye fanga la marché la ni ye Mali sariyaw ta cour constitutionnelle mana kuma ka bila yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ o kan yɔrɔ dɔ in fana la u ye min bila ka taa cour suprême na o fana de ye a kumakan laban bɛ o de bolo sisan a bɛ dépend minnu ye nin cour ninnu saisi sabula n'i y'a ye e taara dama kasi dɔ ye o b'a jira k'a fɔ k'i dalen
malien bola i dalen do ka chinyala donc no écrite ya bla yoro na hakilla i kanga dai no note ni ukanga yenso so peke de ka damna do tumise da sira oreta nganu ye misirata o waira ka fogo o be démocratie kuma mena ni nunu ye jala mena tege otuma ni kanga be oluma ni kanga ta olu dimisira fe anta do uka démarche na ke jume ni fana ko fo ni mike wakati ni mna o wakati kelen fenena malidenw wele blalen du ma u kana u yɛrɛ dama bɛ se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ali ni a y'a sɔrɔ kubeda ye ni kumakan in fɔ mali kɔnɔna la bɛn yɛrɛ fanfɛla la e yɛrɛ ka jateminɛ la jamana ɲɛmɔgɔw ani ni politigimɔgɔ ninnu u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya hali bi wa walima u kan ka mun de kɛ mun ma kɛ hali bi pour que u ka ɲɔgɔn faamuya malien jagoyalen do ka ɲɔgɔn faamu sabla mali ye jamana ba kelen donc ni malien ko ti ɲɔgɔn faamu o tuma na bɛ taa kuncɛ ni juma ye o dana da bɛ diya dɔ la ka tɛmɛ malien denw yɛrɛ de kan donc malien wajibiyalen do ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta de kɛ an bɛnbakɛw ye min ye sananguya ye min ye nin fɛnkɛw ye taa sira caman bɛ malien ɲɔgɔn cɛ ni o tɛ u mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo cogo o bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ka ɲɔgɔn faamu n'i y'a ye jamana ɲɛmaaw o kɛlen ka wele bila jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma ko malien yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma donc ni kuma ninnu bɛɛ bɛ se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ fana k'a fɔ ko malien dɔ tun b'u dabɔ kasi na o tuma na n b'a ɲini u kɔ bɛɛ k'i bolo da dusu la an ka kɛ tan nin ka kɛ jamana taabolo kura ye n bolo nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn ye kuma ye min bɛ se ka na ni futeni ye min bɛ se ka na ni dimi ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ye parce que fɔra ko malien ni ɲɔgɔn cɛ don jamana wɛrɛ ma ta k'a fɔ ko ka diɲɛlatigɛ ni ɲɔgɔn cɛ jamana wɛrɛ ma ta k'a ka anw kan bɛn mais a fɔra ko malien yɛrɛ dama ka kuma o tuma na ni dukɔnɔmɔgɔ du kelen mɔgɔw welela k'u ka kuma ne bolo u kan ka kuma bɛɛ lajɛlen de da tabali kan ka bɛn ɲɛfɔ u ka bɛn kelen na n'ala sɔnna du ka kunkɔrɔtaw de b'o la mali ka ɲɛtaga de b'o la. Burkina Faso ye baɲumankɛtɔn Human Rights n'o ye HRW ka février kalo jalaku ma duguden 223 fagaliw kan sɔrɔdasiw fɛ jamana kɔrɔyanfan la. Cikan fɛ Burkina famaw ye a lase ko o jalaki minnu latigɛlen don olu sigilen tɛ. VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré a b'a kunnafoni lakala an k'a lamɛn. Bataki dɔ labilala alamsado Human Rights fɛ a ye jalaki bin Burkina Faso jamana finitigiw kan k'u ye duguden mɔgɔ 223 de faga ko denmisɛnnin fitini 56 bɛ o mɔgɔ fagataw la min kɛra dugudenni 2 kɔnɔ février kalo tile 25. Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye nin jalakilikan bɛɛ lajɛlen la gosi k'a jalakilikanw tɛ kala kan min fɛnɛ kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a bolonɔbila ni k'a latɛmɛ sibiridon wula fɛ. Burkina Faso minisiri min sigilen don u ka jamana kunnafoni ko kunna n'o bi wele ko Rimtaba Emmanuel Ouedraogo. Ni fagaliba 2 min kɛra Noden ani Soro kɛra sababu ye ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw dayɛlɛ kiriko nasiraw fɛ. A ye min fara kan. A ye a ka dabaliban yira a ko la ko nin sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ senna kuma min na ko walasa ko ka se ka maaw lakodɔn minnu ye nin walejugu kɛ ko waati bɛnna HRW n'o ye Human Rights Watch olu ka miiriyajugu tali ye wa ko min dama tɛmɛna kosɛbɛ k'u ma se ka lakodɔnni kɛ ni ka se ka nɔminɛli kɛ a ko la ka kɔn u ka jalakili gafe o labilali ɲɛ. Ni bataki in kɔnɔ kuma ye a lase fɛnɛ ko yɛrɛ kofɔ baara minnu bɛ ka kɛ kunnafoni di siraw fɛ ko min labɛnna janfa ka kɛ ni jalakili ye ka taa Burkina Faso jamana finitigiw ma. Jalakili minnu ni olu tɛ tiɲɛ kan ko fɛnɛ ka fara a fagaliw kɛbaga kan ko min kɛra baɲumankɛtɔn Human Rights Watch fɛ ka mankutujugu bin ka taa Burkina Faso ka kɛlɛcɛw ma olu minnu labɛnnen don kɛlɛdaga la ka jihadi kɛlɛ n'u kɛlen don k'u nin di su ani tile jamana kɔnɔna o lakanaliko kun kan ka fara jamanadenw an'u bolominɛw olu lakanali kan ka bɔ jadijɛkulumaw olu ka dangarili walew kɔrɔ ko Burkina Faso jamana finitigiw tɛ se ka kɛ wulikajɔ la ka nin lakana baara ninnu kɛ ka tila o waati kelen fɛnɛ na k'u ka dansigi kɛ ni ninkɛnɛ karaba walew ye ka taa jamanadenw ma. A ye min fara kan. Jamana ɲɛmɔgɔw ka kumalase la ko jalakilikanw minnu bɛɛ lajɛlen tara ni karogɛlɛya walew ani bingali walew fɔli ye ka da Burkina Faso jamana finitigiw la min kɛra bunadamaden jo sariya lakana baɲumankɛtɔn cakɛda fɛ n'o ye droit d'humain ye ka kɛ n'u ka finitigiw ka wulikajɔ baaraw ye ka jadijɛkulumaw kɛlɛ k'o tɛ se ka tɛmɛ sira ɲumanw kan cogo si ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw ma dayɛlɛ min bɛ kɛ jamana finitigiw ani duniya keleya tɔnba Nations Unies o ka bolofara min sigilen don bunadamaden jo sariyaw lafasali kama ni u bi wele ko droit de l'homme olu fɛ. Burkina Faso n'a maralen don finitigiw fɛ bi n'o kɛra fanga d'Afrique kɔfɛ san 2021 ye BBC jabaraniso ani Voice of America VOA ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri kunɲɔgɔn 2 ka kɛ ni u ka kunnafoniw dili ye ka ɲɛsin baɲumankɛtɔn Human Rights Watch ka ni laseli ma. Ka fara o fɛnɛ kan ni kunɲɔgɔn laban in na jamana wɛrɛ kunnafoni diso 7 ɲɔgɔn fɛnɛ ka baaraw ɲɔngirila Burkina Faso jamana kan i n'a fɔ TV5 Monde, West France, Deutsche Welle a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Sɔgɔlen Malikura jamukan kɛnɛ kan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ ni laseliw ye ka sɔrɔ ka na an ka don kibaruyaw tɔw lase aw ma.
halisa aw bɛ malikura kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kan ka segin dusukɔnata ɲumanw kɔnɔnafilibagaw bɛɛ bɛ yen o dogolen tɛ maa si ma furancɛ fanga jamanakuntigi Ibrahim Traoré ka nin kumakanw kɔfɛ Burkina Faso denw minnu bɛ Abidjan olu ko u jɔrɔlen don u jigi b'a kan ko jamana fila minnu cɛsirila bɛna sabati an ka VOA Bambara lasigiden Abidjan Mahmoud Kaba ale bɛ masala kɛ ni dɔw ye an ka jɛ k'u lamɛn. Du côté quand même de la Côte d'Ivoire, il y a du développement à faire. Voilà, il faut qu'il revienne à de meilleurs sentiments. Tous les déstabilisateurs du Burkina sont là-bas. Donna tɛmɛ fanga ɲɛma Ibrahim Traoré ka kɔrɔfɔ Côte d'Ivoire kan a ka juma tɛmɛlen laseli senfɛ RTB jabaraniso la ma kɛ bɛɛ fɛla ko ye Abidjan Burkina Faso jamanaden miliyɔn caman de sigilen bɛ yan bi u dɔw ko u haminen don Ouagadougou ya musokɔrɔka furukufuruku la Idrissa Badolo ye jamana fila in denw ka kuru dɔ lasilila ye n'a bɛ fɔ porte-parole de l'association des binationaux ivoiro-burkinabé an k'a lamɛn. An n'u ye duguni de lɔn an taala an ka kalan kɛ yan an ka ko bɛɛ kɛ yan ni ivoirien o ye bibi n'an n'u taala Burkina u b'an n'u wele ko ivoirien mais n'an bɛ yan yɔrɔ la o bɛ sɔn an ma mais o ka lɔn ko an faw bɔla Burkina donc situation bɛ taala famina na k'a gwɛrɛ an n'u ma fo ka tɛmɛ tuma dɔ la a maloya yɛrɛ b'an n'u na parce que bɛɛ tun b'a fɔ la ko Burkina ni Côte d'Ivoire ko dugu kelen de olu yɛrɛ bibi n'i bɛ Burkina bɛ malien ye i ko bɛ diya o ye mais n'an ka dirigeants bɛ ko tala ka taga fan min na a bɛ kɛla cogoya min na vraiment on n'est pas à l'aise Ibrahim fana bɛ min na a ye miiri ko kelen ma Côte d'Ivoire ni Burkina tɛ se ka fara ni kɛlɛ dendenniw ye parce que dugu fila min bɛ tagamana ni ɲɔgɔn ye depuis sanji dama dama. Bazongo Pierre Frédéric ye cakɛda baarala ye kakao sɛnɛ la ani sojɔ ka da o kan a ye burkinabéw ka teriya jɛkulu dɔ ɲɛma ye Côte d'Ivoire a ko u ka faso ɲɛma kan k'i miiri Burkina jamanakɔnɔdenw na minnu sigilen bɛ yan nɔ k'u ka ca. Jamana ɲɛma IB Ibrahim Traoré kan ka a dusu suma dɔɔni sabula a kan ka dɔn ko a ka jamanadenw caman de sigilen bɛ Côte d'Ivoire yan nɔ an ye miliyɔn caman de ye an minnu sigilen bɛ yan nɔ wa aw k'a dɔn ko kabini san 2008 2008 anw ma kɔlɔkɔlɔ wulikajɔ kɛ walasa bɛn ka sabati ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ yan o kuma na o baara in bɛɛ lajɛlen ɲalen kɔfɛ an ma nisɔndiya hali dɔɔni ko jamana ɲɛma ka tila ka na o latiɲɛ ni a ka kumaw ye k'a sɔrɔ ne dun dalen b'a la ko a ma kow ɲɛɲini yan'a ka kuma anw burkinabé minnu sigilen bɛ yan nɔ an ma sɔn a ka fɔta ma. Fatim fana ye Burkina ka den ye min sigilen don Côte d'Ivoire a ye welewele bila jamana marabagaw ma. Avant premier Côte d'Ivoire ni Burkina comme frères et sœurs. Maintenant sisan vraiment ça m'inquiète. Burkinabé ani Ivoirien a kana kɛlɛ kɛ an ye bɛn kelen ma an bɛɛ ye comme on dit ça les mêmes choses a kana kɛlɛ kɛ an n'u bɛ yan ça nous arrange pas. Ali ni Burkina ka denw y'u kanbɔ Côte d'Ivoire marabagaw ma fɛn fɔ hali bi Ibrahim Traoré ka laseli in kan Mahamoud Kaba Jakite Abidjan VOA Bambara. Togo jamanadenw ye kalata daminɛ ntɛnɛndon walasa ka wasadenw ni marabolo kankɔrɔsigiw n'o ye conseiller olu sugandi kalata min bɛ kɛ jamana ɲininkali surun la sariya sunba falen kɔfɛ n'o laɲini ye ka kɛɲɛ ni senamatɔnw ka fɔya ka jamanakuntigi n'o ye Faure Gnassingbé o ka fanga janya kalata yɔrɔw daboli la Hetzman Hoye o kin kɔnɔ Lomé faba la sɔgɔma ɲɛgɛ 8 waati la jamana maaba caman ye nka kalatalaw hakili sigilen don ka kalata kɛ hɛrɛ la o kɔfɛ Nigeria jamana na milisi jɛkulu maa minnu bɛ dɛmɛ don sɔrɔdasiw fɛ olu walasa ka jihadistu kɛlɛ olu fagara sibiridon jamana kɔrɔw ni kɛɲɛkan fan na n'u ka bolimafɛn yɛlɛnna mugu pɛrɛntan kan siraba dɔ kan Cameroun dancɛ kɛrɛfɛ a jɛkulu maa fila y'o fɔ AFP ye Shehu Mada n'o ye milisi jihadiw jɛkulu o misili ɲɛmɔgɔ ye Gamboru sigida la ye a fɔ ko an jɛɲɔgɔn 13 tun bɛ mɔbili kɔnɔ n'a sen jiginna dingɛ kɔnɔ ka pɛrɛn mɔgɔ 11 fagara ani 2 wɛrɛ joginna o kɔfɛ
sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Sheikh Omar Cero bolo ka bɔ Washington DC. sanfɛ celu farafina ɲɔgɔndanba basketball Africa League tako naanina Conférence de Nil kun cɛra Caire Égypte mara la a don laban o kɛra avril kalo tile 27 Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi ale ni City Oilers ka bɔ Uganda ye ɲɔgɔn sɔrɔ seba kɛra Al Ali Sporting Club ye ka bɔ Libi jamana kan kuru 110 ani kuru 78 o kɔfɛ ɲɔgɔndan filananw kɛra Al Ali Sporting Club ka bɔ Égypte mara kɔnɔ ni Conference Nile ɲɔgɔndan bɛ ka taa yɔrɔ mun yɛrɛ kɔnɔna la olu ni Bangui Sporting Club ka bɔ Centrafrique olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan laban na seba kɛra Al Ali Sporting Club ka bɔ Égypte ta ye kuru 94 ani Bangui Sporting Club ta kɛra kuru 71 an b'aw lakodɔnna k'a fɔ nin conférence in kɔfɛ conférence Sahara de bɛna cɛdenw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Union Sportive Monastir ka bɔ Tunisie ka fara Armée Patriotique Rwandaise ka bɔ Rwanda jamana kan ka fara AS Sportive des Douanes AS Douanes ka bɔ Sénégal ka fara River Hoopers Basketball Club minnu bɔra Nigeria jamana kan olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ conférence de Sahara la mun bɛna daminɛ mai kalo tile 4 ka taa kuncɛ mai kalo tile 12 la an b'aw lakodɔnna k'a fɔ conférence de Nil kɔnɔna na cɛbɔ minnu sera ka kumabɔ sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ playoff la n'o playoff bɛna taa kɛ Kigali mara kɔnɔna na ni conférence de Sahara tɛmɛna ni conférence de Nil la cɛbɔ fila fɔlɔ ye Al Ali Sporting Club ka bɔ Égypte ani Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi jamana kan olu fila de qualifiera ka taa playoff la an b'aw lakodɔnna k'a fɔ ko conférence saba ninnu bɛɛ la équipe fila de kan ka bɔ équipe sabanan bɛ bɔ ka taa fara olu kan n'u ka jateminɛw ye a yirala k'a fɔ ko Cape Town Tiger olu de bɔra équipe sabanan minnu kan ka bɔ ka taa fara ninnu Kigali Rwanda mara la an b'aw lakodɔnna k'a fɔ conférence Sahara na daminɛ Sénégal jamana kan mai kalo tile 4 n'a bɛ daminɛ ni US Sportive Monastir ka bɔ Tunisie olu ni Armée Patriotique Rwandaise bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar Arena la mai kalo tile 4 an b'aw lakodɔnna k'a fɔ nin conférence in fana cɛbɔ fila minnu bɛna sebaya sɔrɔ ka qualifier olu ta ɲɔgɔn sɔrɔ Kigali mara la Rwanda kɔnɔna na playoff kɔnɔna na aw sɔgɔlen to VOA la n'ale ye Basketball Africa League partenaire bolofara ye Basketball Africa League kunnafoni labanw kan Sheikh Cero VOA News Washington. Ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi kunnafoniw la an bɛna an ka bi jagokan na an bɛ foli k'aw bɛɛ ye aw bɛ se k'an sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan n'o ye www.voabanbara kan a bɛ se k'an sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ YouTube ani Facebook o ni Instagram kan aw k'an bɛn waati wɛrɛ la.